Amani sɔgɔma. Ne. Ne bɛ sɔgɔma o sɔgɔma e bɛ tobi kun kɔrɔ ta ka fɛn dɔ ye. Awɔ. Ne bɛ fɛ i k'a kɔrɔ fɔ. I b'a fɔ o kun dɔn kɛ. N bɛ n'o kun f'i ɲɛna. Nka n den a ka jan dɔɔni dɛ. I y'a faamu. N den n'i y'a ye ne bɛ taa sanfɛ sɔgɔmada fɛ ani wulada fɛ ne bɛ n kunkɔrɔ ta. Ne bɛ ka fɛn min lajɛ n bɛ k'a lajɛ Ala ka dɔnni kɔnɔna la. Ala ka bon ni Ala ye fɛnba ye. N den an ka sufɛla ta su kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ tɔɔrɔ ko bɛ se k'i sɔrɔ hɛrɛ ko bɛ se k'i sɔrɔ dɔw ta bɛ yir'u la hɛrɛ kunda dɔw ta bɛ yir'u la denw kunda o yɛrɛ fana sɛgɛnba la dɔw yɛrɛ bɛ wuli sɔgɔmada fɛ foyi tɛ yira olu la u tɛ ka hɛrɛ u tɛ ka bɔnɛ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ da su fɛ olu yɛrɛ ni tɛ wuli n den su kɔnɔ ka don dɛ n den furu caman bɛ sa su fɛ mɔgɔ jugu b'u ka baara kɛ su fɛ i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ olu bɛ ka dɔw ni kisi su fɛ n'o ye dɔgɔtɔrɔ ni sɔrɔlasiw ye n den o kama su fɛ i b'i da i nin bɛ bɔ i la dugu mana jɛ i ni nin bɛ wuli n'Ala y'o kɛ ne ye dɔw n'o tɛ na n'Ala y'o kɛ ne ye ne bɛ mana wuli ne bɛ wuli n bɛ taa Ala fo n b'a barika da Ala ye bi yira ne la a ka tile bintɔ fɛnɛ a k'o yira n na a ye n bɔ su kɔnɔ tuguni a k'an bɔ tile fɛnɛ kɔnɔ ten o kama n bɛ n jɔ tuguni n bɛ tile fɛnɛ ta lajɛ caman bɛ wuli sɔgɔma olu ni hɛrɛ bɛ na dɔw yɛrɛ ni tɛ na yɛrɛ o su ta kɔnɔna ye tile fɛ n'i y'ale tile bintɔ ne bɛ taa jɔ ka tile lajɛ ko caman fɛnɛ bɛ kɛ tile kɔnɔ furu bɛ sa furu tile kɔnɔ dɔ bɛ se ka dɔ wele fanga la accident jugu bɛ se ka na dɔw yɛrɛ ka furu bɛ kɛ tile kɔnɔ fɛn caman bɛ tile fɛnɛ kɔnɔna la n'Ala ye nin bɛɛ ɲuman tɛmɛ ne kan o kama ne bɛ na n jɔ ka tile bintɔ lajɛ ka Ala fo ka Ala barika da i y'a faamu sisan den i wasara o de b'a ɲini fɛ n'i yɛrɛ sera ka na dege don o don ka nin kɛ k'Ala fo ka barika da o bɛ diya n ye n den i bɛ se k'o ladon ka ɲɛ.
Ma bari. I'm doing it. I'm doing it. Can I come for a receipt? I'm not the one who tired, but I'm not the important. I'm not the one to listen. Sababu nyuma abugoyoro yoro ala ko o ke shama ma toro fanfa ala ko nyishi ka mama me don ba ka so an go to fanka sala mo so ati ka to ka so so me la abele Debi ne fitini. Ne to ka siguro ke. E bi fene koroba ne tukuni. Yo sigo kene mega nama. Ndali me to be sigo cherola. Mama ne ma fo ide famia. Sogo jubiteo. Nere be ala deli. Iga furu kana kene ga furu nyokona yi. Ne ma fongo ne be furu jugulare. Nga. Ne mi nga furu la ne be ala deli. Iga no iga furu la. Ibe ga chemi sugula. Na soro ko libina ki furu ke. Ne ba yini ala fala ka latke. Wa ma don fere ga here be soro ula. Asuku chama mikete. Yen fam. Mane jola. Kana jo ni me fio. E mo ko ko chama mi ira ila sugula. Mama eko gadne ko jugo. Ni de ngwani afa ba maka ba ko wadai. O mala ba be mu fo. Kana joro sa. Ko mo ko ko chama mi ira ila sugula. Ibe mi yesu sugula ke. Ibe kla ko de keneka. Sugu jubute. Iba so de bena chima bari so. Mumina mo de boila. O de be ga ira ila sugula ka bi fitini ko.
Mohamed. Blo. Am na le. Ko ite woni. Ça va? Bon, tu es là pour me demander ta bonne là ça. Avant tu, on est hier au Mogo, tu vois là. On s'y fait faire ma fille. Mo. Kabin ne ka dogo ne bɛ ka sogo dɔ kɛ ne bɛ ka to ka sogo muso dɔ de la tuma bɛɛ ni ne taara ne bɛ sogo muso in na ne ma foyi de faamuya sogo in na. Ah, ne hakili la i delila ka kuma in fɔ. Ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ fɛn dɔn ni sugu na ne ye denmisɛnnin mais ne kɔni dalen b'a la kɔni a bɛ sɔn ka kɛ hɛrɛ ye. Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. Ouais, tiɲɛ an kuma bila an ta ekɔli la. Merci la dɔgɔ. Cɛ examen ninnu cɛ a ko ma nɔgɔn sa dɛ. Ne yɛrɛ b'a dɔn sisan ko ninnu a ka ca o. Imane jɔlen bila k'i makɔnɔ a la. Ne bɛ min kɛ n ko ne ka moto sɔgɔra de. Komi an bɛ taa kalanyɔrɔ la bi cogo ye. An tɛ takisi dɔ ta dɔrɔn. Saki yɛrɛ bɛ min? Ne ka saki bɛ la bolo. Ok, ne yɛrɛ n ta di Cale ma ka taa wa? Ma an ka taa. An bɛ takisi ta ka taa. Bon, cɛ ne ko ne kunse yɛrɛ bilala cɛ e kan ka taa yɔrɔ jumɛn? Bon, yɔrɔ saro ne ye saro kumase kɛ Faransi de mais ɲinan ne ka lɛkisɛ ko ne bɛna taa kɛ Amérique. Faamadenw walayi bon ne yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ka di ne ye ne kunse bilala ka taa yɔrɔnin dɔ la mais cɛ ese ne tɛna taa jamana wɛrɛ la o. Ne bɛ sɔn ka n ta kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ n bɛ taa an ka dugu dɔ la dɔrɔn a banna cɛ. Mun e kɔni b'a dɔn an kɔni an ka lɛkisɛ tɛ sɔn ma a b'a fɔ ko f'an ka taa kɔfɛlaw de la an ka taa an yɛrɛ lafiya ye an ka taa yɔrɔ ɲɛnɛmaw lajɛ. O fana ka fisa. A to k'a fɔ ba ye an ka taa ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn. Ok, faut pas te ɲa mɛn. Cɛ bi ekɔliso yɛrɛ kunse ninnu bi dɛ. Mɔgɔw taara an tun ye retard la. Yɔrɔ dɛ. Cɛ an tɛ taa koyi. Cɛ an ka taa sinɔ ne yɛrɛ sɛgɛn o yɔrɔ la mɔgɔw bɛ sɛgɛn o. An taa makɔnɔ a dɔɔnin. Ali, ni congé bilara dɔrɔn ne bɛ fɛ ka taa congé de ɲini don la ɲina ne tɛ fɛ ka ne bisu tɛ fɛ ka congé yɛrɛ de kɛ yan. Awɔ. Cɛ bisu e yɛrɛ b'a dɔn an bɛ san kalo 12 bɛɛ kɛ ekɔli la. N ka cɛ waati kalo 2 min b'an bolo n ka cɛ n'a fɔra e fana ka t'o kɛ yɔrɔ wɛrɛ ou bien ne fɛ n'o congé bilala an kan ka fɛɛrɛ de kɛ. O mana kɛ cogo o cogo ɲinan kɔni ne bisu yɛrɛ de tɛ fɛ ka congé yan ne bɛ fɛ ka taa n da yɔrɔ dɔ de la. Munna sisan? Ka taa ten dɔrɔn.
donc ni taara an ɲɛna finti mɛna téléphone na fana kuma ninnu t'an ɲɛnama ye sa e yɛrɛ b'a dɔn tan t'anw bolo n'o kɔlɔsi bilala tan de b'an bolo an kan ka diɲɛ ko ninnu dɔw kɛ ni kɔni fɛ o de ka di ne ye ko mun n'o don n'i taara ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ taa an ka village la wa ok taa vacances kɛ ne yɛrɛ bɛ taa congé o ka ɲi ne mɔkɛ bɛ o ɲɛnafin bɛ ye ma mɔgɔ wɛrɛ fɛ fo wa siranna ɲɛ f'i bɛ ka taa bɔ a ye e cɛ a bɛ kɛ cogo ye Halisa. a natɔ tɛ dɛ C'est joli. ah bro C'est Lali. cɛ gang Quand même. chérie yɛrɛ i ni mɔgɔ Eh, cɛ yɛrɛ b'a bɛɛ kɔnɔ cɛ bi kuri cɛ a kuma misɛn dɛ. Walayi. ne hakili la k'an dɔrɔn de ne yɛrɛ de tun bɛ an la ne kunkolo bɛ kun Ii, cɛ ne yɛrɛ wa. cɛmɛ ale a tɛ nin ye a mana fɔ cogo o cogo bi kuru tuma misɛn cɛ mɛnna wo kɔnɔ yɛrɛ Cɛ kuri kunkolo bɛɛ tun sofelen don wa a cɛ. cɛ i yɛrɛ kɔnɔ bɛ ha sa monsieur den dɔ place yɛlɛma bɛ ka f'i ye dɛ o ma la ne ɲɛ tun tɛ den Cɛ a bɛ kɛ cogo di? Cɛ mo yɛrɛ fɛnɛ ka cɛ. A bɛ kɔfɛ ka na o. cɛ ne t'a ɲɛnabɔ dɛ ne ma da la n'a tɛ ko nin dɔ la ye walayi ne kɔni sigalen don a la Cɛ tɛ foyi i la. yɛrɛ kɛ fɔ sa ka cɛ Wala tɛ foyi la mais i b'a dɔn fɛn dɔw bɛ yen olu kan ka dogo cɛ wa. n dafa sa Ayi a to ta wa. kelen dɔrɔn de b'aw cɛ la To ta sa Oui. sisan surprise de ye quoi. surprise N'olu banna dɔrɔn n bɛna n'o banna la de wa i b'a ye. yɔrɔ surprise jani bi diinɛ sa minɛ a la. bro Ok voilà. Cɛ b'a dɔn ni kɔsi bila yɛrɛ tɔ ma jan. ale fɛnɛ bɛna taa min Bon cɛ t'a dɔn ni kɔsi bila la n'a bɛna kɛ tɔgɔ cɛ b'a dɔn ne ka lɛgisi a tun b'a la ɲininka ko n bɛna taa kɔsi kɛ Amérique. Cɛ. o fɛnɛ mɔɲɛbabaw ka legese o Ah bon ne ka lɛgisi kɔni n'a kɔni ye min fɔ dɔrɔn a b'o kɛ a ye ne ɲininka o yɔrɔ jumɛn ka di ne ye ne ko bon Amérique kɔni ka di ne ye ne fɛ ka taa kɔsi kɛ Amérique. ah bro U ka taa n ka vacances kɛ cɛ e yɛrɛ dun. cɛ ne ta kɛ ɲinan ne bɛna taa n da Dubai Cɛ an ma ali ma kuma ali ko k'ale bɛna ne bɛ taa an ka taa village la ne mɔkɛ ɲɛnafin dɔ la cɛ. ne b'a fɔ mama ye dɛ n'a b'o cogo Ah cɛ sun e b'a dɔn village ma n'i taara sa sɛnɛ de bɛ yen an bɛ samiya n'i taara dɔrɔn i tigɛ ninnu bɛɛ bɛ cɛ sɛnɛ fɛ. non n'o don ne yɛrɛ tɛ taa tuguni ni kɛlɛ ni maga i ka kaye ka yɛlɛ a tɛ fara A bɛɛ bɛ fara fara. ne tɛ taa tuguni ne tɛ taa Non n ka cɛ. sisan bro ali an y'a to tan an sanfa dɔɔni kɛ ne bɛ fɛ ka ji Caman nin nɔgɔ de b'i la. non ji nɔgɔ bɛ ne la Ko ba tɛ e yan. cɛ n'o ye kuru n'o ye wo ye Ah jan kɔni an t'an gɛrɛ ale u yɛrɛ da la yɛlɛ jago u bɛ jago bɛɛ de kɛ. La vie. Ne ma da ne ka ko ka wolo. Cogo di tantɔ? Anniversaire tɔ une semaine. E tɛ ka kuma mama tɛ ka bɔ.
ka di ne k'o de ka ca ne ma. Ko cɛya bɛ se k'e ɲina ne ka anniversaire kɔ. E tɛna faamu. A faamuya mɛn. I ka anniversaire tɛ yan. N bɛna gâteau belebele san. K'i photo afficher kan. I bɛna kɛ yan. Wa n bɛ ni photo dilan fana k'a bila n ka sati kan. O dun bɛ diya ne An bɛ nin kɛ fête ba de ye. Ne kɔrɔmuso filɛ sa. Nagari ko tɛ yan. O diyara n yɛrɛ de. Nin waati laban in na ne bɛ ka sigi o la kɛ ne ma foyi faamuya. Depuis ne fitinin ne bɛ ka sigi mais n kɔrɔbalen sa sigi in bɛ ka na ne la. Ne sugu cɛ dɔ bɛ ka na n ka ɲɛnamaya la n m'a faamu quoi. Grand sœur. Ko cɛ wa? Ayi. Ne b'a dɔn i bɛ ka sogo cɛ min na nin. A bɛna kɛ cɛ ɲɛnamaba de. Parce que i ni bɛɛ ka di du kɔnɔ. Ala b'o cɛ, Ala b'o ɲuman na. E fɛnɛ ko tɛ yan. I yɛrɛ fana sa, i ka n'i yɛrɛ fasi o ko ninnu na sa. I ma fasi n jɔrɔ don. I fɛnɛ ma n y'a kuma fɔ mama in tile nin fɔ n ɲɛna. O de don. Walahi i kɛ pewu anniversaire mondial. Wa a bɛ bali mɔgɔ la an bɛna kɛ surprise ye mama la. Ne jɔrɔlen don n ka anniversaire ko in na de grand sœur. Fo anniversaire in ka kɛ de ne bɛna n terimusow de wele ka na. N bɛ mun f'i ɲɛna han. N y'a ko kɛ n dimi yɔrɔ mama ka ko ka gɛlɛn laban b'a fɔ k'a dabila dɛ. N tɛna dimi. I yɛrɛ bɛ dugawu kɛ i fana ka bɛn ni cɛ ɲumanba de. An ma s'o ma fɔlɔ dɛ. I t'i foyi ya. E ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ ko dɔ t'e bolo ka n'i dogo la dɛ. Grand sœur i fana. O bɛ ko bɛɛ. I bɛ ka mɔla to ka ko dɔ bɛ yen sa. Foyi tɛ. Walahi grand sœur i fana. N bɛna an ti fan da sa, n bɛna anniversaire tigi ye. Depuis sisan, a k'i ka anniversaire gâteau ko. A ka préparé ka ɲɛ. Walahi nin bɛ ne kɔnɔ. K'an fɛ fɔlɔ. dɔrɔn Bashite. Ba. Uregaku. Bora. Comment a tenu wele? An tuma ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ. Donc comme a ka gâteau dilanna de ye ne ye. Donc an tuma ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ. Gâteau in ye ne yɛrɛ de ta ye koyi. Bon, dɔw yɛrɛ ta ye gâteau ye. D'accord, n y'a faamuya. Mais e bɛ fɛ gâteau in ka kɛ suguya jumɛn, genre jumɛn ye? Bon, ne bɛ fɛ gâteau in ka kɛ genre min ye. Ne jɔlen ka ne jɔlen photo k'a sanfɛ o de kun ka di ne ye. D'accord, problème fosi t'a la. Problème fosi t'a la mais i bɛ se k'i ka numéro di yan. Donc i mago bɛ a ka kɛ cogo min na i bɛ se k'o photo fana ci. Problème foyi t'a la i ka téléphone di yan n bɛ ne numéro di. Ni si ma ko yɛrɛ kɛ n bɛ baara ne bolo sa n yɛrɛ bɛ ɲini ka ɲininka si ma fɔ. A bɛ kɛ cogo di?
D'accord, I bɛ sen kɛ n bɛ photo ci ma quoi. D'accord, problème foyi t'a la. Awɔ. Donc ne bɛ taa fɔlɔ. Awɔ. Donc an b'a kɛ ten y'a mɛn. Awɔ k'an bɛn. K'an bɛn o la. Awɔ. Nin gato ko in dun diyara ne ye.